Mali la ani Burkina transition banna an ye waati minnu fɔ o banna ayiwa asizu kɛra fɔra ko ka sigi ka fɔ kɛ walasa an ka taabolo kura dɔn an yɛrɛ la. Mali ta kun k'u ye ko an bɛ se ka mun de kɛ walasa bɛn kana ani kɔrɔnfɛmɔgɔw ani mamurutilo ni ɲɔgɔn cɛ. Burkina ta kɛra ko ayiwa an ka sigi ka fɔ transition bɛ ban waati min na ani mun bɛna kɛ. Ne hakili la n'i ye a sigi ka fɔ ninnu lajɛ fiɲɛ dɔɔni kɛra kɛcogo la. Ne fɛ kuma yɔrɔ kun tɛ ɲɛmɔgɔ a kɛra Simiyo a kɛra Ibeyo kuma kun tɛ olu bɛna kɛ cogo di jɔyɔrɔ jumɛn bɛ d'u ma an bɛ fanga jumɛn d'u ma. Kuma kun ye ayiwa an ka jamana an ye taabolo kura minnu ta an bɛ se k'u waleya cogo jumɛn na an bɛ se ka mun kɛ walasa gɛlɛya minnu b'an kan olu ka se ka wuli ani jamana ka taa ɲɛ. Nka n'i y'a jateminɛ Mali la min bilala ɲɛfɛ ani Burkina minnu bilala ɲɛfɛ a bɛ mɔgɔw fili kuma na a bɛ mɔgɔ kɔnɔna fili ka tugu sigi ka fɔ kun t'o ye. Ayiwa ni a dɔnna an bɛ min fɛ sariya tɔ bɛ se ka kɛ an bɛ dabali jumɛn tigɛ o dabali tigɛ senfɛ a bɛ se ka fɔ bolo min ye si don mɔnɔ o bolo k'a bɔ y'a fɔ i bɛ se ka kɛ ayiwa to yan i k'a kɛ wala ale b'a man ka danna da i kan. Nka ni a taara kɛ i n'a fɔ sigi ka fɔ kun ye nin yɛrɛ de ye a bɛ mɔgɔw kɔnɔna fili dɔɔni. N'i ye jateminɛ kɛ ni sigi ka fɔ ba laɲiniw min yɛrɛ senfɛ a yirala k'a fɔ ko ka dɔ fara furancɛ fanga kuntagalaw kan ani ko ka parti politikiw ka dɔ bɔ olu hakɛya la tɔrɔmɔɲɔ minnu bɛ d'u ma ko ka olu jɔ. Communauté internationale an y'a ye olu fana ni fɛla tɛ ni hakilinata ninnu dɔw ye. E yɛrɛ bolo ni a ko yɛrɛ tola senna tan yala kɔlɔlɔ t'a ko kɔrɔ wa? Ne kɔni fɛ k'a fɔ ko ka partiw bɔ yen wali ka dɔ bɔ a hakɛ la o ye fɛn ye min kɛra ka tɛmɛ. N'i y'a jati minɛ an ka jamanaw bɛɛ la parti kɛra kelen ye parti kɛra fila ye nka bɛɛ waati kɛra an seginna ka n'a fɔ ko bɛɛ ka to ye i dama ma ni minnu hakilina ye kelen olu ka taa fan kelen fɛ. Ye waati kɛra a fɔra ko wari kana di partiw ma waati kɛra an seginna k'a fɔ ko wari ka d'u ma ka tugu u jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ. A bɛ n'a fɔ kurun kɔnɔ mɔgɔw wali misiri kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ ni jɔyɔrɔ don. Maa si tɛ se ka maa si ka baara kɛ karisa ka ɲi o karisa man ɲi o bɛ an yɛrɛ bolo. Ne fɛ ni jamana bi fɛn bɛɛ bi kɛ waleya i n'a fɔ a ka kan cogoya min na ko caman bɛ an bɛ a bali an b'a kɔn.